e de sigilen bɛ jamana kɔ kan i b'a fɛ ka i sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarankew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sɛfɛ wari 4,400,000 ani 500,000 ye i bɛ se k'a sara yɔrɔnin kelen walima i bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali i ka terrain o sarali la sa i bɛ se ka i ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima i bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ i bolo i bɛ se ka i ka so jɔ i kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na i bɛ se ka i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka i ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sɛfɛ wari 15,000,000 la ka taa se sɛfɛ wari 17,000,000 ma i bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Avril kalo tile 17 ye san 2022 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la kunnafoni min n'aw bɛ sigi k'a makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waati seli a y'o bisimila. Kunnafoni daminɛ la an ka minisiri ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Shugel Kokala Mayiga ye ale ni minisiriso maa dɔ olu farala ɲɔgɔn kan ni ka u kunda ɲɔgɔnkaw fɛ yen nɔ avril kalo tile 17 tɛmɛnen san 2022 an ka minisiri yɛrɛ kɔni ale taara ni ka taga tasibila kɛ ka taga an ka sherifu di ɲɔrɔ ni o ye Buye Haidara ye ka sababuya kɛ an dabama ka wele sera ale furumuso ma avril kalo tile 15 tɛmɛnen n'o bɛnna jumadon ma san 2022 a taara an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale tɔgɔ la n'o ye Colonel Asimi Goita ye a kɔni y'a yira k'a fɔ sherifu di ɲɔrɔ la n'o ye Buye Haidara ye k'a fɔ ko nin wagati na dusumakasa bɛ a n'a ka somɔgɔw la ko jamana kɔnɔden bɛɛ dusumakasalen don o de la foli o taara kɛ ni ka ɲɛsin a ma ka tila ka dugawu kɛ Ala ka bada nali nɔgɔya an ka furu bɛɛ lajɛlen. Duwanza ka taga se Mopti ale ni an ka faba kɔnɔna o masa ni yɔrɔ kɔfɔli ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen dusukun kasilen don ka sababuya kɛ kurantigɛ banbali ye an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ nka kayikaw olu y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na kurantigɛ kɔni tɛ olu fɛ yen nɔ. Ɲɔni ale boloci baaraw olu daminɛna dɔgɔkun tɛmɛnen na kɛnɛyasow kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnna Maɲinakaw olu fɛ yen nɔ Maɲina ale bɛ Bafula bɛ o lamini na kɛnɛya tigilama olu kan ka denmisɛn 5,000 ani 440 bɔɲɔgɔnko ni ka olu de boloci minnu si bɛ t'i jɔ san 10 ka taa se san 5 o ma kɛnɛyaso tigilama u ye weleweleda bila denmansaw ma ko bɛɛ lajɛlen ka i den di walasa u bolo ka ci u bɛ se ka kisi ɲɔni ale bana ma cogoya min na ko nin bolociw b'a la bɛna to sen na fo tile 7 o kɔnɔna la. Korokaw fɛ yen nɔ bingani wale dɔ kɔni taara ka maa dɔw olu sɛgɛrɛ karogɛlɛn diinɛ tigilamaw olu fɛ a kɛra sababu ye ka maa 3 ni ka olu bɔnɛ o ni na maa 7 ka olu joge a maa 7 la sa denmisɛnnin kelen bɛ a la a kɛra avril kalo tile 14 tɛmɛnen san 2022 a kɛra dugu min na sa o de ye Père Dossou ale bɛ kasa o sigida o la dugulamaw olu y'a yira k'a fɔ ko ni bingani wale kɔni ju tɛ maa si ye karogɛlɛn diinɛ tigilamaw olu de ye nin waleya jugu ye ni ka a kɛ o de la sa u ye weleweleda bila an ka jamana marabagaw ma k'u ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka olu n'u bololaminɛw ka u kisi. An ka fintigilakaw ka chef d'état major ani général de division Umar Jara olu kɔni ye an ka jamana kɔnɔna la nɔ avril kalo tile 18 n'o bɛnna bi tɛnɛndonya ma an ka minisiri bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka sɔrɔladonni koɲɛw ma ta ale tɔgɔ la an ye kɛlɛkɛ pankuru 2 ni ka o sɔrɔ ani radar min n'ale bɛ lakɔlɔsili ka o kɛ ni minɛn ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen nana an ka jamana o kɔnɔna la ka
ka fintigilakaw ulu y'a yira k'a fɔ sibiri tɛmɛnen na ko u kɔni ye dankari karɔgɛnɛ diinɛ tigilama maa 15 ulu la a maa 15 yɛrɛ la sa u ka ɲɛma dɔ be a la min ni ale kɔni suguya ye franco tunisien de baaraw kɔnɔna la sa u kɔni ye u kɛlɛ ni sanfɛ pankurun o de a kɛra alamisa tɛmɛnen an ka jamana camancɛ fɛ enfin o fɛ. Polisi ɲɛmaayaso ulu ye kunnafoni ni ka o bila avril kalo tile 15 tɛmɛnen na kan 11 o wagati k'a yira k'a fɔ ko kasoladen dɔ n'o ye Ngolo ye ni bɛɛ b'ale wele ko Laji Fima yɛrɛ kɔ ale ni kaso lakɔlɔsibaa dɔ u kɔni dara ɲɔgɔn kan ni ka taga dɔgɔtɔrɔso la k'a sababuya kɛ ko ɲɛdimi de tun bɛ a la u kɔni sera dɔgɔtɔrɔso o la wagati min na sa a kɔni jɛɲɔgɔn fila olu nana bolimafɛn sen fila la ni ka marafafɛn ka o ci marafafɛn cilen sa a kɛra sababu ye ni ka polisi dɔ k'ale joge min n'ale tun bɛ ka dɔgɔtɔrɔso o la kɔlɔsi da yɛrɛ la u kɔni y'a yira k'a fɔ ko marafafɛn ni o ye marifakisɛ ye o donna polisikɛ la u y'ale ta teliya la ni ka taga n'a ye lapitaniso la walasa ka se ka furakɛli teliman kɛ a la fɛn min ye kasoladen yɛrɛ sa ale n'a jɛɲɔgɔn olu kɔni bolila ni ka taga u taalen sa u taara ni ka taga dumuni feere yɔrɔ dɔ n'an ko ma nazarakan na ko alimentation ka taa bingani wale ta ka olu sɛgɛrɛ ni ka olu bolola nafolo ka o minɛ u la o kɔnɔna la sa an ka fintigilakaw kɔni ye welewele dabila bɔra fan bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka hakili to i yɛrɛ la walasa kasoladen ale kana boli cogoya min na o de la sa lɛrɛ 24 kɔnɔna la u ye tɛgɛ d'a kan wagati min na sa o y'a sɔrɔ a kɔni tun bɛ ka i kunda Laginɛ jamana o kɔnɔna kan u y'a minɛ kurumalikaw olu fɛ yen nɔ u kɔni y'a bila ka na an ka faba kɔnɔna la yan nɔ ka sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ walasa a jɛɲɔgɔn tɔw tɛgɛ bɛ se ka da olu kan cogoya min na an ka polisilakaw ka ɲɛmaayaso u ye foli kɛ ka taa an ka ba polisilakaw yɔrɔ la k'a sababuya kɛ u ye baara min kɛ k'u ye baara ɲuman de kɛ. Ka kunnafoni datugu an bɛ taa Lafiyabugu bugudani na finipasela dɔ ale kɔni ye a furumuso ni ka o kantigɛ ka sababuya kɛ keleya kojugu o ye a kɛlen ka furumuso in kantigɛ sa a ye a suta ni ka taga a fili a ka yɔrɔ yɛrɛ masurunya o la ɲininkali busamisɛnw gannen a la sa an ka finitigilakaw olu fɛ sa a jɔra la k'a fɔ ko ale kɔni ye furumuso in ni ka a bɔnɛ a nin na kamalenni min kɛra sababu ye k'a dɛmɛ ka furumuso suta ni ka taga a fili ale si bɛ t'i jɔ san 20 o bɔɲɔngo la kamalenni yɛrɛ ka fɔla sa ko a kɔni sefa wari 200 ni ka o de di ale ma walasa a ka se ka a dɛmɛ ka ni waleya jugu in ni ka o kɛ o kɔnɔna la sa sɛgɛsɛgɛli baaraw yanni olu ka datugu u ye ni maa 2 ninnu kɔni minɛ ni ka taga u bila kasobon o kɔnɔna la yanni ɲɛ ka sɔrɔ a ko tɔ la. Mali kunnafoni jabarani lajabaw kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da ukulo kan o de tun ye nin dongo don an b'a fɔ ɲɛna k'a fɔ ko tunga lafiya ale de kelen don k'an ka kunnafoni ni k'a ta k'a da aw kɔ la tunga lafiya min n'a nana an ka tungarankew olu lafiyali kama ni wagati na u ka projet kura min ni ale bɛ sen na o de ye u bɛna immeuble ni ka o de jɔ banangɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ n'i bɛ fɛ i sen ka ye u ka immeuble in ale koɲa la sa immeuble min n'ale musaka bɛ t'i jɔ sefamari miliyɔn 17 la a kɔnɔna la chambre 3 ale ni salon kelen o de be immeuble ale kɔnɔna la n'i bɛ fɛ ka so san a kɔnɔna la i bɛ wari ni ka o di miliyɔn 17 i bɛ se ka a sara siɲɛ 4 o kɔnɔna la walima i bɛ a dɔgɔdɔgɔ ni sara ni mɔgɔ bɛ kunnafoni wɛrɛ la sa i bɛ se ka weleli kɛ u ka numéro whatsapp la o de 00336 41 94 03 80 00336 77 83 04 14 tunga lafiya kana ka an ka tungarankew ni ka olu lafiya e maa min bɛ yen nɔ sa i somɔgɔw bɛ i ka wari minɛ sanga ni waati ka dun ye ni terrain sa i ye tunga lafiya u tɛ so dɔrɔn jɔ k'a di mɔgɔw ma n'i bɛ mɔgɔ bɛ terrain fana na tunga lafiya u wele u bɛ terrain fana ni ka o ɲini ka di i ma sɔngɔ damatɛmɛ diya o la ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ yurugu fana tɛ u ka terrain papier ko o fana na tunga lafiya u ka baara bɛɛ lajɛlen o de ye jɛlen don an b'a fɔ aw ɲɛna aw ka o wele walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ aw ka soko la cogoya min na yan fo aw sigiyɔrɔ la aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan ka foli ta ka ɲɛsin an balima kerecɛnlakaw ma ka sababuya kɛ olu ka fɛti an b'a f'u ɲɛna k'u bɛɛ lajɛlen bonne fête ala ka san wɛrɛ yira an n'u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na aw k'an bɛn